Kunnafoni bakuruba o de kelen de o de ka ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min Haut Conseil des collectivités territoriales ale ka ca dɔ min donna 2026 tɔgɔ la min de ye kunnafoni na kumaba ye bi ɲɛfɔli bɛna kɛ minnu tɔw kan ka fara aw ye. Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ni waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala ale bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ni kumasila aw dangana i n'a fɔ an tun y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na fɛn min Haut Conseil des collectivités territoriales cakɛyɔrɔ do foroba cakɛyɔrɔ do Mali jamana kɔnɔ cakɛyɔrɔ min ni a bɛ commune ni cercle ka taa se région ma a bi olu tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na o de kadara kɔnɔ u ka ca dɔ min donna Mali jamana kɔnɔ a ca minnu o bɛ tali kɛ san 2026 o baaraw boloda cogoyaw kan tile 30 bɔɲɔgɔnko don u bɛna ɲɛfɔli kɛ baaraw kan u ka baaraw boloda bɛ boloda cogo min na an ka jɛ an ka ɲamadalikɛ sɔrɔlen tɔw kan. Lajɛ na a bolodalen don ka fara lajɛ tɔw kan. Parce que au conseil de session fila de kɛ san kɔnɔ première session bɛ daminɛ mois de mai lundi premier mois de mai ani deuxième session bɛ daminɛ premier lundi le mois de novembre donc nin ye an ka première session ye gouvernement bɛ texte ci an ma ayiwa an ka hakili jagabɔ o kan ka sɔrɔ ala deli min ye anw ka jamana sɔrɔ n'o kɛra 25 avril la a ɲɔgɔn kana anw ka jamana sɔrɔ bilen abada anw ka ko bɛ ala de bolo a tɛ maa si bolo a bɛ ala de bolo. Donc an bɛ ala deli gɛlɛya min ye anw sɔrɔ o ɲɔgɔn kana anw sɔrɔ bilen abada anw ka jamana ala kana to janfa kɔnɔ ala ka anw ka jamana ala ka kolo suma ala ka anw ka jamana a basigi anw ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ala k'u dɛmɛ ala ka se d'u ma anw jugu kelen kelen fɛn o fɛn n'u bɛ an senkɔrɔ ani mun bɛ kɛnɛma ala ka se d'u ma o kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan n'o bɔra yen gouvernement ye papier 7 bila ka na di anw ma décret 6 ani communication écrite kelen. Décret fɔlɔ o ye décret min bɛ biennale sportive o b'a jira k'a fɔ fɔlɔ an tun bɛ biennale artistique kɛ san 2 o san 2 n'o ye théâtre bɔlaw ni dɔnkilidalaw ni fɛnw ye mais a bɛna instituer Mali yɛrɛ kɔnɔ sisan mun ye sena ɲɛnajɛlaw ye ani farikolo ɲɛnajɛlaw ye san 2 o san 2 fana o fana ɲɛ saga ɲɔgɔn ma donc a bɛ fɔ o de ma ko biennale sportive donc o décret an bɛna hakili jagabɔ o kan a décret filanan o ye malien de l'extérieur an ka maliyɛnw minnu établilen don kɛnɛmala la ayiwa o ka cadre organique ani u ka fonctionnement o bɛ établi cogo min na ayiwa an bɛna an da se o ma ayiwa projet fana dɔ ni o fana bɛ n'o o fana bɛna di anw ma an y'a ye bi k'a fɔ ko camanba de bɛ yen fɛn dɔw kɛra hali an ka gɛlɛya ni waati in na o don dɔw y'i sigilen don hali u ka da la k'a fɔ u tɛmɛtɔ filɛ ni Mali fɔlɔfɔlɔlama tun don Modibo Kile la o tɛ kɛ dɛ min bɛ a ye fɔlɔfɔlɔ min b'a ye o y'a sɔrɔ min y'a ye a y'o kɛ su ye mais mɔgɔw ye mɔgɔw bila ka tɛmɛ o kɔrɔ ko citoyenneté dɔgɔyara dɛ fo citoyenneté ka kɛ i ka wuli n'i ka citoyenneté ye ka wuli n'a ye ka dan n'a ye donc fasoden ɲumanya donc o décret o fana bilara ka na da anw ma an bɛna hakili jagabɔ o kan ayiwa décret dɔ fana bɛ yen nin ye décret ni kɔni a bɛ kɛ tare a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mana ni ko kɛra catastrophe yɛrɛ bɛɛ ye Mali kɔnɔ mɔgɔ a kɛra i ka so ye o a kɛra forow ye o a kɛra sirabakana ye o a kɛra yɔrɔ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mana ni bɛ fan bɛɛ a loi tun taara a mɛnna dɛ mais décret de tatɔ de filɛ nin ye Sikasokaw sira dɔ b'u ka cercle kɔnɔ ka o déclarer d'utilité publique n'a kɔni fɔra ko d'utilité publique o kɔrɔ ko jamana ye sen bɔ a la e kɔni e ta to yen bilen donc an bɛna hakili jagabɔ o fana kan décret dɔ fana ye mun ye plasiw an b'a ye k'a fɔ n'i taara an ka sira dɔw bɛ yen a bɛ nin tɛ avenue de l'Indépendance yan avenue Mamadu Konate bɛ yen avenue Modibo Keyita bɛ yen bon u n'a ɲɔgɔnnaw o kan ka se ka kɛ Mali kɔnɔ an ka dugubaw kɔnɔ ani an ka district kɔnɔ cogo min na an bɛna an da so o fana ma ko désormais la politique document politique national de la citoyenneté et du civisme o kɔni yɛrɛma hɔrɔnya ka kɛ hɔrɔn ye ka kɛ fasoden ɲuman ye ayiwa i jɔyɔrɔ ye min ye ka tefu min dabila y a pas de sot métier y a que des sot gens
donc bara n'o bɛ kɛ halala baara ye n'o bɛ kɛ sababu ye k'i yɛrɛ balo o de y'i ka indépendance ye an bɛna an da se o fana ma formation bɛ yen hali bi an bɛ dugawu kɛ Mali Ala ka kisi Ala ka Mali bɔ Ala ka Mali jɔ Ala ka Mali lakana. Ali bi kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye jago ani usine ko ministre ani kɛnyɛrɛye tigilamaw ye sigi kɛ jagokɛlaw tɔgɔ la so la n'o ye chambre de commerce et d'industrie CESUM ye hakili falenfalenw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana yɛrɛ lahala a bɛ donni min na i ko bi ka taa se fana jamanadenw mago ɲɛ fɛnw ka se ka labɔliw kɛ baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn tɛnɛ de ma mɛ kalo tile 4 jagokɛlaw tɔgɔ la so la Sirifula Jabaranin So tɔgɔ la Abdulkarim Sako ni Daramani Mali de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ. Mali jamana ministre min ka baro bɛ ta ka ɲɛsin jagoko ni usine ko dɔrɔn ma bala a ka nin sigi kɛlɛ ni jagojulabaw ye kɛnyɛrɛye bonakun kan laɲini minnu tun bɛ a la o de ye ka se ka na hakili fɔlɔfɔlɔw kɛ ni o ye baara bolodaliw na minnu bɛ se kɛ sababu hali bi ka dɔ fara minɛnw nata kan jamana kɔnɔna na madama jamana kɔnɔdenw mako ma ɲɛ fɛnw dala dumuni bonakun fɛ ani o ɲɔgɔn caman walasa kɔlɔlɔ kana jamana kɔnɔden si sɔrɔ o laɲini ninnu sabati man di ni bɛɛ lajɛlen ma jɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ madama jagojurabaw jamana fantanali bɛɛ lajɛlen fɛ jagoko minisiri o de y'a to a nana ni hakili fɔlɔfɔlɔ ye baaraw kɛ ni sɔrɔ bosonganaw ye Mali jamana kɔnɔna na. Minisiri nana ka na kumaɲɔgɔnya in diyara an ye kosɛbɛ an bɛ jamanadenw fana hakili sigi k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ni gɛlɛya mun nana ka cun Mali kan an bɛ wulikajɔ ni cɛsiri caman k'a la pour que jamanadenw bɛ se ka u sago sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na ni Ala sɔnna ma a tɛ kɛ baasi wɛrɛ ye tuguni an kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ ni Ala sɔnna gɛlɛya in bɛ tɛmɛ inshallah. I n'a fɔ maa kun bɛ se ka sigi ni a ye cogo min na ni baara ninnu minnu masirila ni hakili fɔlɔfɔlɔw caman ye nafaba sɔrɔla a la baw kunnafoniya jɛlenw taara ka di maaw ma minnu bɛ se kɛ sababu k'u ka baaraw nɔgɔya u bolo hakilila kelen kɔnɔna na jagoko minisiri ni usine ko donni ma bala a minisiri a labanna k'a ɲini ni sigi ninnu ka kɛ ka caya walasa ka se ka kunnafoniyaw cari o ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a seko ni adamayira ka kɛ a ma ye diɲɛ fan fan fɛ cogo min na laɲiniba minnu bolo damɛ olu bɛ se kɛ sabati fɛnw ye. Maaw ma i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra chambre du commerce o a kɛra CNPM o a kɛra APCAM o a kɛra conseil des malien chargeurs o a kɛra transporteur o a kɛra transitaire o a kɛra industrie bɛɛ ka i ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan aw ka kuma ka baara bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na min ye gouvernement ta ye gouvernement kan ka min kɛ ni Ala sɔnna ma b'o kɛ parce que an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔ basigi a nana an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ sisan min b'a to an ka jamana kɔnɔ min ye balo ye min ye dumunifɛnw ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen a kana n dan yɔrɔ si o y'a fɔlɔ ye a filanan ka waleya bila sen kan min b'a to an ka tagasigi an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sabati o bɛ se ka to a nɔ na cogo min na a sabanan ye min ye o ye k'an hakili jagabɔ an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to cogo min na nin y'an sɔrɔ ko mana i sɔrɔ i ye hakilima de i bɛ hakili jagabɔ nin ye sɔrɔ cogo di a nana cogo di n bɛ se ka mun fɛɛrɛ jumɛn tigɛ min b'a to a tɛ sɔrɔ tugun donc ka hakili jagabɔ k'o fana kan ko o jira ɲina Mali hakili bɛ mɔgɔ min kan Mali jigi min kan o ye malidenw de maa si tɛna Mali kɔnɔ k'i bɛna Mali jɔ ka tɛmɛ maliyɛnw kan wa n'i ko maa ti Mali jɔ ka tɛmɛ maliyɛnw kan o fɔlɔ ye aw de Mali jagokɛlaw Mali usine-tigiw Mali borolabaarakɛlaw Mali sɛnɛkɛlaw o de ye Mali ye Mali min bɛ sɔrɔ baara kɛ jamana kɔnɔ ni sɔrɔ ma jɔ ni sɔrɔ ma ɲɔngiri cɛ a bɛ taa ɲɛ koyi donc kana ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka jamanakuntigiw ka foli fɔ ye ka ni kunnafoni di aw ma a ka bɛɛ k'i hakili sigi diɲɛ wulilen a tɛ wula ɲɛna dɛ. Jagokɛlaw cɔla soba o ɲɛmaaba a ye a ka nisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni sigi min filɛ ka kɛ o fɛ ni o ka minisiri ye ni ka sɔrɔ ka a yira k'a fɔ olu na o seko ni o damayira kɛ faso Mali a jɔli baaraw la ka kɔ nuɲɛ sanga kelen tasi bila kun taara ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora wolomasiri tabaw ni maa namana sumalow la jalawula kulu olu ka janfanci kɛwalew la ni waati laban ninnu na faso Mali kɔnɔna na.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye commune 5 kiriko ɲɛmaayaso ye kiriko baara dɔw minnu donna u fɛ u ko a ma ko audience de la chambre criminelle a ye kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ kiriko ministiri de bolo min ni a ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni kiri ɲɛdɔnbaw caman ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn tarata de ma mɛ kalo tile 5 Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Sadio Sidibe ni Baba Keita de y'a seereya an ka janga jamadali kɛ. Mali kiritigɛ bunankun kan a jirala k'a fɔ ko majɛw caman kun b'a a baara la o de kadira kɔnɔna na san 2000 ani san 24 jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛn kura dɔw ta min bɛ tali kɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ i ka kiri waatiw sera i ka kiri ka kɛ walima yafa de kan ka k'i ma wa k'i labɔ walima i nɔ b'a la i nɔ t'a la o ka se ka dɔn don tɛmɛnenw na o waleya minnu kun bɛ kɛ ka ɲina maaw ka dossier ko o waleya ninnu de bɛna dabila Mali jamana kɔnɔ commune 5 procureur a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka nin cɛsiri n'a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye majɛ minnu bɛ kiri bunankun kan ka se ka dɔbɔ o la cogo min na ni kɛnɛ in kan comme ni fɛn daminɛ don fɛn kura don an b'a fɛ ka profiter ka kunnafoni sanuman di a ka micro sababu la parce que an b'a dɔn a bɛ kunnafoni minnu na kunnafoni objectif don ka mɔgɔ bɔ dibi la donc kiri in bɛ boli dossier 5 de kan dossier 5 mɔgɔ 6 de ye nɔ minɛlen don dossier 5 in kɔnɔ a bolodalen don tile 2 kɔnɔ an ye dansago belebeleba 3 de ye o kɔnɔ kelen ye ka adamaden min bɔ o bɛ kelen concerné 2 bɛ yen o ye bingali ye ani ka ŋaniya ta an ka laada la n'o ye ka adamaden surtout musoyanfan k'u lakana ka bɔ kɛwale dɔw ma n'u o kɛwale taara ka kunsi ma n'u ka musoya bonya t'a kɔnɔ f'a bɛ dankari o la o fɛnɛ 2 b'a kɔnɔ suyɛli juguman mun bɛ kɛ sufɛ ou bien mun bɛ kɛ i t'i yɛrɛ kalama ou bien a bɛ kɛ ni maramafɛn ou bien a bɛ kɛ ni jogini o 3 b'a kɔnɔ donc dossier 5 in bɛ o fɛn 3 de ye bon min bɛ tali kɛ bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali a jira k'a fɔ ko nin kɛnɛ nin ye kɛnɛ wasalenba ye k'a ka national jira ni ka tila ka ministre ani gouvernement maaw fo yɛlɛma kuraba minnu bɛna kɛ kiri bunankun kan ani fana majɛrɛ minnu kun bɛ sɔrɔ kiri bunankun kan olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko nin ye hakili ɲumanba ye a ye ministre fo a ka walew la a jirala k'a fɔ ko sarakisɛ kura min tara a bɛna kɛ sababu olu yɛrɛ fana ma ka u jɔyɔrɔ sinsin kosɛbɛ ko sabula jamana o jamana sariya tigɛko ɲuman ni o t'u kɔnɔ ko i b'a ye k'a fɔ fɔɲɔgɔnko caman bɛ sɔrɔ o la jamana ka soba minnu kun bɛ yen nɔ ni u bɛ nin kiri ninnu tigɛ o kun ye cour d'appel ye ni u kun bɛ yɔrɔ 3 la Mali kɔnɔ Mopti Kayi ani Bamako ya sarakisɛ y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kura min filɛ ka dayɛlɛ ko o bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ jamana ka musaka bɔta la an bɛ kiri min sen kan sisan n'a bɛ fɔ o ma ko affaire criminelle ye mun ye sariya la n'i ye ko wale dɔ kɛ wale min man ɲi walew bɛ ɲɔgɔn ye bonya la fagaliko i b'a dɔn o ka bon mɔgɔ min taara fɛn fitinin dɔ suɲɛ wari suɲɛli ka se yɔrɔ dɔ la o ka bon ka taa mɔgɔ min ye fɛn fitinin dɔ ta mɔgɔ min b'a den faga mɔgɔ min bɛ waliden faga mɔgɔ min bɛ mɔgɔ wɛrɛ faga o kiiri fasugu o de bɛ juger sisan fɔlɔ a jugement kun bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a kun bɛ kɛ cour d'appel de la Mali la cour d'appel 3 de bɛ yen kelen bɛ Bamako kelen bɛ Mopti kelen bɛ Kayi n'a kun bɛ organiser jamana bɛ wari de bɔ ka organiser et puis mɔgɔ minnu b'a kiiri tigɛ jamanadenw tun b'a la donc a ka kan anw minnu ye avocat ye an bɛna nin yɔrɔ fɔ a la tuma dɔ la an bɛ nin yɔrɔ fɔ f'a bɛ kɛ gɛlɛya ye a bɛ kɛ comme mɔgɔw b'a miiri ko kɛlɛ tɛ mais ni yalen don fɛn min na e b'a dɔn tiɲɛ de don pour que ka dɔ in convaincu k'a lasɔn kuma bɛ ɲɔgɔn ta dɛ ni a ma ɲɛnabɔ yan an b'a fɔ an ma sɔn an bɛ taa fo sanfɛ n'a ma ɲɛnabɔ yen an bɛ taa fo sanfɛ a bɛɛ kun ye mun ye c'est pour que tiɲɛ ka dɔn minisiri a nisɔndiyalenba ale min ka baara bɛnnen bɛ kiritigɛ bunankun kan a ye foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin commune 5 procureur ba ani a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye u ye timinandiya minnu kɛ nin ko la minisiri ka kuma kɔnɔna na a ko ko kunun taabolo kolon minnu kun bɛ yen nɔ ko dan bɛna sigi o bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ sarakisɛ kura minnu tara ni baara bɛna kɛ olu kan décembre 2024 an ye code pénal kura ani code de procédure pénale kura sariya kisɛw voté Assemblée nationale la président y'a promulgué
donc baaraw daminɛna donc an y'a fɔ cogo min na o code pénal ani code de procédure pénale a ye fɛn kura caman de bila sen kan i n'a fɔ chambre criminelle o y'a ye infraction minnu ka jugu ni infraction bɛɛ ye donc n'o kɛra o kiiri kun bɛ kɛ cour d'assises de la cour d'assises san kɔnɔ a kun bɛ kɛ siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 o kun b'a to dossier kun bɛ fara ɲɔgɔn kan donc mɔgɔ caman kun bɛ kɛ kaso la ka sɔrɔ u ka kiiri kun tɛ se ka kɛ a waati la donc dɔ yɛrɛ bɛ i ka dossier bɛ ban ka sɔrɔ cour d'assises bantɔ don f'i ka san wɛrɛ t'a makɔnɔ san wɛrɛ n'o y'a sɔrɔ situation ma se ka kɛ a ɲɛma i bɛ san wɛrɛ t'a makɔnɔ dɔw kun bɛ se ka kɛ san 3 san 4 kɛ ka sɔrɔ u ka kiiri ma tigɛ donc chambre criminelle an y'a dabɔ pour que o ko ninnu o ka dabila i ka kiiri bɛɛ ka kiiri ka se ka kɛ a waati kɔnɔ pour que ni i ye ko kɛ i nɔ minɛna i nɔ yera a la i k'a dɔn i ni min ka kan ni kan ka ɲangi i ka ɲangi joona ni kan ka pourvoi ni appelu kɛ i b'o kɛ ni man ka ɲangi i ka bila i ka taa so o ka dɔn joona yani i ka san 3 san 4 kɛ kɔfɛ u ka tila k'a fɔ i ma foyi kɛ an b'i labila donc o bɛ kɛ problème ye mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ la donc laɲini ye min ye dossier ninnu o traitement ka teliya mais teliya kɔnɔna na an bɛ fɛɛrɛ fana kɛ pour que adamadenya hakɛw o bɛ ka se ka bato a kɔnɔ. Tribunal de grande instance de la commune 5 du district Bamako au procureur a jira k'a fɔ ko nin kɛnɛ dun ni a bɛna kɛ sababu ye ka kunnafoni caman di maliyɛnw ma kiiri bunankun kan ko sabula mali kiiri bunankun kan majɛw caman kun b'a la jamana ɲɛmaaw ye sariyakisɛ minnu ta a bɛna kɛ sababu ye ka kiiri teliya kiiritigɛdaw la o n'a ɲɔgɔnna caman. N'i bɛ texte yɛlɛma ka kɛwale yɛlɛma kɛwale ni fɛn minnu don a bɛ boli adamaden de kan bon adamaden fana yɛlɛmani o dɔn k'o kɛ sariyakisɛ ye ka o accompagner a ka suma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye degun bɛ jamana kɔnɔdenw kan parce que kiiri n'i ye kiiri ko fɔ dɔrɔn i bɛ jamanadenw ko fɔ parce que kiiri bɛ tigɛ olu de tɔgɔ la kiiri tɛ tigɛ kiiritigɛla tɔgɔ la a tɛ tɛmɛ faamaw tɔgɔ la a bɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la donc n'i y'a lamɛn wagati ni wagati ka se san ni san ma tɔɔrɔ degun minnu b'a kɔnɔ o bɛ dɔn bon a kun ye olu yɛrɛ lafiyali ye parce que ni mɔgɔ min filila o bɛ ɲini k'o dɔn k'o ɲangandi société tɔ min don olu bɛ se ka lafiya cogo min donc a bɛ kɛ société de tɔgɔ la ni ala y'a kɛ n'u ye ɲangantɛ sɔrɔ ou bien u nɔ ma yala a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ u ka ɲɛ u ka ye maa ɲumanw fɛ maa minnu bɛ sigida sariya bato mɔgɔ minnu ka dansago tɛ se a sigiɲɔgɔn tɔw ma tɔɔrɔ kɔnɔ donc laɲini b'o olu bɛɛ kan quoi bon nin y'a kumaba damadɔ ye ko fɔ. An bolo dɔnna k'a fɔ nin lasigi a bɛ bila kadira kɔnɔ ni o ye chambre criminelle ale ka baaraw tako fɔlɔ ni a bɛna tile 2 kɛ sen na Bamako sigida Dorona na o la sariyakisɛ kura minnu tara olu de bɛna lawaleya k'a daminɛ ni nin baara ninnu ye baara ninnu bɛɛ kun cɛra ni tɛgɛnɔbila sɛbɛnw ye ani hakili falenfalenw kumakan na ani hakili falenfalenw baara kɔnɔna na. Ama kunda Kenyaba cercle ka kabani kari mekalo kle sabaye association wasaton oluka assemblée générale extraordinaire o kana sigira singa Kenyaba kaufe kana mini nyamaya tumbe Kenyaba bamba komana de boloni oye monsieur Dauda Jaraye akene shiriara Kenyaba duguma bo chama fe shirifula jabaran so tola Amadou Kamara ka sorolu amnata ke Traoré bina nyafolke oka Ibrahima Traoré ni bela jelemba do piskola danaya dara ka kokura ka kɛ association wasaton ɲɛmaa sanduru nata o baara ninnu kɛra ka bɛn n'u ka sigi balilen n'a m'a fɔ ma nazarakan na assemblée générale extraordinaire. Ne kontannen don bi kosɛbɛ o b'a fɔ ko n'i y'a fɔ mɔgɔw kontannen a nuji b'a faga donc o kɔnɔna o kama bi ne kontannen ba don ni bureau in sigili la surtout baara dɔw kɛra bureau in kɔnɔna na n'o relecture de texte ye ani nouvelle orientation au kɛra bureau kɔnɔna o kɛra fɛn kɔnɔna na olu définina bon maintenant o défini kun ye jumɛn parce que association sigira depuis 2019 o ni bi cɛ a ko caman kɛra parce que texte fɔlɔ bɛ dilan waati min o y'a sɔrɔ hakiliw kun ma foni mais bi alhamdulilayi hakiliw fonina o kun bɛ kɛ waati min o y'a sɔrɔ an ma se san 35 yɛrɛ la o bi an bɛ fɔ san 40 kɔnɔ donc maintenant a ka kan k'a fɔ sariya kura ka don texte kɔnɔ bon o sariya kɔrɔ président tɛ se k'a jira bureau membre dɔrɔn tɛ se k'a jira fo assemblée bɛɛ de ka o jira
o changement kɛ donc ala nana kɛ Keɲeba cercle représentant bɛɛ kun bɛ yan bi o y'o yira orientation kura min ka kɛ o donna kɔnɔ o changera o yɛrɛ de ye ko in jalen ne kosɛbɛ. Lajɛrɛ in baaraw nun doni sen fɛ délégué 50 ka bɔ commune 11 kɔnɔna na Keɲeba mara la olu sigira ka fɛsɛfɛsɛli kɛ u ka sigi kun kan n'o kun bɛ tali kɛ dakun 3 la o dakun fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ ka hakilina kura ani ni kura fiyɛ u ka jɛrɛjɛkulu la dakun 2nan o tun bɛ tali kɛ biro kura maaw sigili la ni ka taa kuncɛ ni yɛlɛma donno ye u ka gafe sɛbɛnw na n'a bɛ fɔ o ma nansarakan na statut ani règlement intérieur ye jama wele ko fara anw yɛrɛ anw ko tare Mali mago bɛ an ka dun da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ Mali mago bɛ cohésion sociale ko paix mais il n'y a pas de paix sans cohésion sociale. Cohésion sociale kɔrɔ de ko an ka to ɲɔgɔn ta la an ka fɔ ɲɔgɔn ye ka kɛ ɲɔgɔn ye donc ni Wasatom bureau sortant le président de la société civile an b'a fɔ kɛnɛ kan pour sa responsabilité pour sa prise de conscience de l'élan que prenait Wasatom. Vraiment nous sommes aujourd'hui confiants et rassurés. Keɲeba Bamako manda a nisɔndiyalen de ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsi ni sigi labɛnko ɲuman ma ka tila ka foli kɛ ka ɲɛsi o ni sifuw ka bolodi ɲɔgɔnma ma Keɲeba ka ɲɛta sabatili ma. Association an b'a lakodɔn parce que an yɛrɛ de y'a récépissé di depuis 2019 en septembre hali wagati dɔ kɛra gɛlɛya dɔ donna kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ko la association ale bɛ dɛmɛli de kɛ association tɛ se ka kɛ fanga ye a dama fanga ye k'a bɛ guara da bɛɛ la quoi o yɛrɛ nɛgɛn de ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ la n'a y'o kɛ dɔrɔn an b'aw wele ka récépissé fara aw sigilen ɲɛna parce que mairie de bilalen don bi na décentralisation hukumu kɔnɔ ka sigida la taa ɲɛfɛ ka sigida denw dɛmɛ u ka hamiw na u ka gɛlɛyaw la na ni tɔnko sariya nana ka na don kɔnɔ o kun ye de ka se ka dɛmɛ kɛ mais pas d'opposition pas de coup de force c'est les intelligences tɔn o tɔn bɛ yen n'a ye hakili bila dusu ɲɛma a bɛ nɔ bɔ service fɛn bɛ Keɲeba yan ko service ko ɲɛmɔgɔya de b'i bolo jamana tɔgɔ la i bɛ Keɲebakaw ka bila la n'a ye fɛn fɛn ye n'a ye fɛn fɛn mɛn a y'a nasɔmi an bɛ ɲɔgɔn bilasira pour ka dugu dilan diɲɛ bɛɛ bɛnna kan ko Keɲeba bɛ cogo min na ko Keɲeba ne mérite pas ça donc pourquoi an t'a changer positivement pourquoi an t'a ɲɔgɔn bolo bɛɛ ka nafa bɛ sɔrɔ min na n'o ye recommandation ye wa an b'a dɔn a bɛna bɛn fɛn min kan a bɛna kɛ fɛn ɲuman ye Keɲeba ma a bɛna se ka kɛ misali ye Mali yɔrɔ tɔw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi in senfɛ délégué 50 ka bɔ commune 11 kɔnɔ Keɲeba mara la olu farala ɲɔgɔn kan ka bureau kura sigi n'a maa bɛ taa maa 27 la n'a ɲɛmaa kɛra Burahima Traoré ni danaya dara ale kan ko kura ye sigi in kɛra u bolo wagati kɛrɛnkɛrɛnnen fana ye u ka se k'u ka jɛrɛjɛkulu gafe sɛbɛnw ka yɛlɛma don olu la min bɛ kɛ sababu ye u ka ni jɛrɛjɛkuluba a ka kɛ baaramina ye min bɛ ɲɛta kuntagalajan sɔrɔ ani yiriwa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ha ka ja fo ka se fasoden ɲumanya baaraw sabatili ma Keɲeba mara la. Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn dɔwɛrɛ nataw n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.